ma segeli abeni ala wa segala de na fura me ni magari ko ina buruki kono ya ali nga furu kono kolon juru be bina de fo nana surugu mine ndara surugu mine kulbala ka fe ka tanga buru bo kolona ala ka ni sugu ja ko de wona jamulo de damulo se batenyo la ka ni sugu ja Urugia du, boya, du no mamo vola. Ay to mamo. Urugia du ne segala sare ala jane nana bindoni pani tepi dugu jera me kungo kono. Nga duru bina kolon kono. Ne nana suruku yimene kulbala ka fa ya katanga suruku. Ali sa brile me o daga kelen nguna ite bara wala la fengele mingo. Zangolo nyodne ma wati jumesa ko to be mo sisa ha. Ali ni nyodiri ali na jiri mo sisa sa e kanga mo sisa kata jine mo furu kono de. O sera ne ka no fe ya. Ne ko ami ma wuli fola amneta ay ami ma wuli fola ne ami na wuli kasi na finyana ngo demse ko kata bon ko amandinye den chento flen te pini mora bon ko fle fo gardinya la a denyu sisa ne temena kulwala ka ko musumani bebu ka furu kono danga de dale fle sunu ko la ya ibolo mais den dere e de do nya finyana nga to so kono ya hal ni baga no be frika ka kunyo minesa abina ndame ko ka bona ni ndato e furo kono to kan soro e sisa na ika mneta kuno kan soro e sisa ami yere kulo ka gele nete malubali ala el faga e bene do ne nzangulo e chemie me ibi gi tugude abe mo sisa nzangulo ka tata ami yere rismo wasi to ka mo ijo matala ami teya ami bosa ami abi wone blague la kuli fata kuma ku be foyene bo ni nya mo la ta forola mo sa ala kama sen mo la bosa ena la te ni re barake fini kana ha est fata la kuma be fone maka neto gabu kono wuli yani ki la sa me fa be foro kono barala mo josa suno ko bare be ni yana suno ko bare ni be yana e fe ke be dugu kono tugunya wala ni misari ga dugu kono ta la e fata la ta kuma su dola dene fone debi ne ma do gabu kono ne be la kunwa wuli ki change gati foro kono jone fa be foro kono agoshi le mbabe no ay gi ti nyako ibi ti nyako wuli ga do gi change ibi te ji jira foro kono ibi ti nyako wuli ka ti change nemwe mela ta go kono na na foro gi ti le gi change ya na foro Sali, tomorrow. Ibadu. Abe. Te. Amidou. Ami fuwar muso koron dalente suno kala wa. Ere tobilla. Okay. Ne de tobilla wallahi. Abi sono. Awa bi sono adale me suno kala yemi. Ami te sono ya. Na mamme kana. I dogo muso na ni no fe. Ite bo. Salut. Ami. Ça va. Calme. Kon bashi. Bashi ko ite. Lambar be. Ami. Tira bolo de ganga furula. Net me pega tan de nola. O que problema foi kana ne ra kuna tan furula. Me am tan shenga. Sali. Ko tila bolo ba ka furula biwa. Awo, bituru bene law. Ami te se kata de. Sokmana na ami fana na fambe ke shoni makoroni le dalano. Kona fura kale chesi leme furo kono ale washi leme furo kono ko ne ka fugarde ndale me sokono ni ami tara bidoro ne ka furu ba dafe idella e ki tatu dunwerela ni ami tara bidoro ne nga mino ne beta so ma bituru benere la ni ka je ami mabi ni be nga furu fe binde je ami mabi ni ami tara bidoro ne ka furu ko bani pe ko ne wode ka furu ko bani pe ami fara ko mano ami te se ka tabito mo na ka ba mena to bo ameti fa so ro ko kono sisa sabali kana ansigi malo kene kan to yene ntesi kana tare ni tare ni do kan so kata kana tare ifa ka kuma lo ibe zangulo do mo sugundu kana tare sale de leka de la ere ku e ki tatu do ene e ga fenti wa de on ta to chine ne boso mu sa ga glace ou sa fin bella be ni na totra drone e gata
jɔ ni kɛra fɔlɔ ne ba n tɛ sɔn I ko tɛ dɛ ne tɛ sɔn n'i kɔnɔ awɔ an ma di ten an na Sale. non Ne sɔgɔma fɔlɔ. c'est restaurant Cɛ ti to dɔ da. o yi kɛ te sannen ko I sabali sa. nin ye wulitɔla de ye sa ka bɔ sunɔgɔ la Ma kɛ cogo jali. I sigilan sanfɛ Ali Ali e ni Ala na kira cɛ an bɛ duguba kɔnɔ de e ɲɔgɔnna fugar den tɛ duguba kɔnɔ sigi la wallahi I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e dutigitɔ musobakɔrɔ de b'a ɲini ka na e b'a sɔri kɔnɔ hali t'i maloya Sale. I ɲinɛna dɛ. Ali t'i sabali I ka wuli ka taa baara ɲini ka dɔ k'i yɛrɛ ye Sale ne b'a baara ɲini, ne b'a baara ɲini. Nka I ɲinɛna wallahi. Sani e ka fɔ bi k'i bɛ dɔ fɔ ne ma bi. Kunun tɛmɛna Sale. E tɛ ka foyi ɲini Ali e tɛ ka foyi ɲini foyi O don tɛ don na ne tɛ bɔ ka taa baara ɲini don na. Mais n tɛ ka ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ de. E yɛrɛ b'a dɔn. Fɔlɔ la waati min na se bɛ ne ye, ne tun bɛ wari d'e ma cogo min na, n tun bɛ don e kan cogo min na. O ni bi cɛ ka jan ne Sale. o ye kunun de o tɛ bi ye Dɔ ɲinɛna kunun kɔ. o ye kunun de ye o tɛ bi ye cɛ o cɛ n'i jɔ I ka baara b'i bolo da la I ka baara tɛ tiɲɛ n'i ye mɔgɔ sɛbɛlama ye dutigi sɛbɛlama si ka baara tɛ tiɲɛ a tant que I ka baara b'i bolo da la I komi e tɛ poro ɲa e tɛ poropara poro ɲa min mana poro ka d'e ma o bɛ tila e la ne ye yɔrɔ san ni Ala sɔnna ma ne bɛna yɛlɛma n ka du kɔnɔ n'a y'i ja Ali taa ne nɔfɛ n'a m'i ja I bɛ se ka to yan ne kɔni bɛ taa n ka yɔrɔ kura la ne ka du sanni banni jɔlen don a fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ne tɛ ɲɔgɔnna fugariden N y'a faamu. N bɛ taa ka na. o tɔ fɔ I yɛrɛ ɲɛna yan e hakili e ye jugu sago ye cogo min na ko ne ye ɲɔgɔn de yan ne ma t'a sɔrɔ e ta in si la koyi n'a fɔra ko ne bɔra n denkɛ fɛ yen ko wari bɛ ne kun ko n bɛna o fɛ yan nɔ ne nana fana ne kana sɔrɔ o fana tɛ ka ne minɛ ka ɲɛ pewu pewu o fana taa mɛ muso jugu ni ta kana o bila o bɛ si ka ne nɛni ka tile ka ne nɛni jan ne kɛra baara koyi na ma yɛrɛ somɔgɔw don ala ka tile yɛrɛ da an ka so ɲuman kɛ muso jugu ala da ɲuman don a ye ɲuman kɛ Ala k'i yɛrɛ mɛn Amin, amin. Burankɛ Mɔden don. Baasi foyi t'u la u bɛ sunɔgɔ la Burankɛ daraka filɛ ayi i ne gɔ a bɛ ɲɛna ko hali ni e ye nin bɛɛ kɛ k'e bɛna pɔyin sɔrɔ puwa kote la o to yen pewu walahi jɔyɔrɔ foyi tɛ e la yan nɔ ni ba foli ko de b'i kɔnɔ diɲɛ ma don o don sɔgɔma i bɛ n'i sigi ba bɛ taa tɔ walahi bilahi ne cɛ in kelen ta de sinamuso yɛrɛ tɛ ne na yɛrɛ kuma tɛ sinaya ma Tile. Sara somɔgɔw Taara su la. Nakɔ siyɛn. Sara nakɔ filɛ koyi Ne yɛrɛ tilara sisan nɔ ne kun bɛ ka ci dɔw ɲɛnabɔ so kɔnɔ yen nɔ n ko n bɛ bɔ ka n senna munumunu. e sinamuso e sara na nka e janya ko foyi ma sa Ne diya ko bɛ se ka sa cogo di barisa ne de ye n cɛ ni n ka muso ye ne ni n ka ko bɛ se ka sa wa I ɲɛ b'a la forotagaba ninnu ne y'o dabila o a mɛnna kɔkɛ yɛrɛ bɔra sa k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna gabugu la sisan halisa ko to mama ko ne k'an teliya ka taa to d'a ma foro la walahi mun yɛrɛ b'o ko boliboli de la tantɔ yanni k'o n'a mɔ n bɛ na n ka fɛnw kɔrɔ siɲɛ yan nɔ fɔlɔ worokiya e b'i si ko to tobi la o tuma e tɛ se ka kɛ ne ya ne mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la ne b'a bɛɛ sɔrɔ n siso kɔnɔ ka sɔrɔ ma bɔ ka taa yɔrɔ la ne tɛ se ka kɛ dɛ a y'aw diya o fɛn b'aw bolo t'an bolo n'a kɛra e walahi fali sen bɛ ye sange kɔrɔ a to an k'an débrouiller an ka ko bɛɛ yan yɛrɛ wari dun bɛ cɛ kun wari t'anw bolo an tɛ se ka kɛ kelen Sara wari bɛ ne cɛ kun o wari tɛ ne cɛ kun
ni bɛɛ bɛ lafiya fɛ n bɛ min f'i ɲɛna i t'a ɲini k'i yɛrɛ la lafiya tɛ n'ala lafiya don se don min na n'i b'i kɔrɔ i kɔ a tɛ sɔn i kɔ tɛ sɔn e yɛrɛ birilen bɛ nin min na nin a fɔ nin ma se dabila ye sa n'a lafiya don sera don min na ala fɛ an bɛ lafiya ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔw ta ye ayiwa o de kun don awɔ ne bɛ taga so kɔnɔ fɔlɔ dagabana bɛ yen nɔ bari o tɛ se ka ne ɲɛkɔrɔ tɔn cɛw cɛw an ka sinaya ma foyi tiɲɛ anw ye k'an mo fɔ saraka kini mo ne kini lamɛn k'an yɛrɛ lafiya an tɛ se k'an yɛrɛ lafiya min bɛ ne ka e sara ne b'a bɛɛ e ta fɔ ne k'an yɛrɛ lafiya nana koyi wa e nana tɛmɛ kun nana Allah ne ma fi mun ta fɛ kana fɔ yan Allah wala fu faamuya sa ne kun taara orozire bara ci dɔ de kun bɛ ni orozire ɲɔgɔn cɛ n taara ka taa munumunu ye k'o ɲɛfɔ ɲɛna sunu i b'a dɔn kɔni ne kɔni tɛ mɔgɔ sen na camantigi ye sa ni man dabila ni man di ye dɛ n tɛ fɛ kana fɔ yan nɔ ça va ça va kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ nɔ dɔɔni i b'a kan i sigi puwa awɔ puwa i b'a dɔn de Chata bɔra ka ne buru jaya sɔgɔmada in na wallahi n tɛ fɛ ka kuma in f'i ɲɛna dɛ mais a tɛ ɲɛ n b'a f'i ɲɛna o tuma dutigi ye fila wala surtout i fa yɛrɛ ɲɛ boso ne ɲɛna Chata ma kɔlɔkɔlɔ da ne kan bi ko mun kɛra mun b'a dɔn a ye muso jugu tɛ kɛ foyi ye muso jugu Chata tɛ yan kɔkɛ fɔ a kɔkɛ an sɔgɔma n b'an sɔgɔma et puis n'i y'a ye i b'a fɔ ko n bɛ ka waliju min ɲini k'o de filɛ nin ye quoi ne ko mun ne tɛ sɛn de Chata ne ma kangari de Lare nɔfɛ yan nɔ est ce que ma kangari di yan Chata sabali a fɔ a ye dɛ ni ma sabali wallahi ni ma sabali fɛn man di masa in b'a kɛ n tɛ sigi a kuma kan bilen a fɛnɛ ɲɛna ko hali ni e y'i sugu ba la ko bɛ se ka ne bɔ n place la k'a sugu ba la cogo di sɔgɔmada in na a nana k'a da seri sigi ba kɔrɔ ne bɔra ka na ko n bɛna ba fo hali ba ma kuma ne fɛ o ka nɔgɔn Chata yɛrɛ ko don tɔ fo Chata b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna taa sa ne ni n cɛ bɛna an ka diyaɲɛ kuma la wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ e kun nana foli la den jumɛn ne bɔra k'e to min n bɔra k'i to min oui puis quoi n'i y'a ye i b'a ko silamɛ nin ye den jugu fari fagali nin ye kɔnɔna mɔgɔ de e ma Chata ɲɛdɔn i b'a nafa sɔrɔ wallahi ne laban bɛ ɲini ka nimisa dɛ puwa de kun bɛna ye ne ta ka ne fara Chata wallahi puwa ma diya ne Aïssa kana kɛ ten na Aïssa i kɛ pewu ne y'o de f'i ye fɛn min ka d'e ye du in kɔnɔ yan o de bɛ kɛ cɛ tɛ se k'o bali muso tɛ se k'o hali foyi de tɛ se k'o bali i y'a faamu wa n'a toli man di yan a bɛ taa di puwa de fɛrɛ kɛ i ka Chata labonya sinon ne yɛrɛ bɛ sogo dɔw kɛ su fɛ wallahi ne ma deli ni Chata tɛ suya la suya la Ami na biton ta sa ngata foro kono ala na fara ko zangolo be foro kono ama dumuni ke foro kongo bala na biton ta ngata foro kono dengu tiena ma famille foi soro ila wanda inwa ngata daba di anjuna i kun sale no ko du e fa buran so mana na kuma so be so inwa ngata biton na girine akitono ni kana ntwisenya ne ka du kɔnɔ yan non c'est hali ni mɔgɔ min y'i tigɛ fila fa sanu na i tɛ sɔn o ma wale puwade hali ka fɛrɛ kɛ i ka ba labɔ yan nɔ wale ba bɛ ne nin yɛrɛ de kan e ma ye hali na firɛntiri filɛ so filɛ nin hali an tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ hali an tɛ se ka n ka diyaɲɛ kumaninw kɛ Lagare i kɛ pewu o nɔgɔyara ka bɔ n kɔrɔkɛ min filɛ yan fɛ Zangolo i b'ale dɔn n bɛ Zangolo dɔn n bɛna fɛɛrɛ kɛ n'ala sɔnna ma hali ni 2000 sɔrɔ k'o d'a ma a bɛ taa Zangolo fɛ yen olu dumuni kɛ ko fila tɛ tile kɔnɔ
ne b'a dɔn ne tɔgɔ ta munumunu woro kɛ a da la yen e bɛ tɔgɔ ta yen ne bɛ tɔgɔ ta an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a bila ka taga yen tɛ foyi ɲɛ to fasa kɔ ka tila k'i bɔ ma yan nɔ i ye nɔ ka ni i sɔɔri an da la yan nɔ jɔn yɛrɛ bɛ tobili la sata tɛ yan an kɔkɛ ne ko a dumuni ko ɲɛ bɛ cogo di fɔlɔ de kɔkɛ e ma wari di ne ma ala denw ne ko e tigi muso ɲɔgɔn lajɛ dɛ sata kuma n fɛ ne de bɛ ka kuma i fɛ kuma n fɛ e ko ti e ye n ti muso ɲɔgɔn na wa ne ɲɛ b'o nasɔgɔ ko ntanya kɔni tɛ wari ko ntanya kɔni tɛ mun de bɛ k'i bila la soma kan don de bɛ k'a kɛ walayi di y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ sata taara ne ɲɛ ɲini somaw fɛ yen n'o wari di a tɛ se o la o fo ka diɲɛ wuli a tɛ se kɔrɔ n bɛ don ka bɔ ni n bɔra ka sɔrɔ n ka dumuni tɛ yan nɔ n'ala sɔnna ma n'i ka minɛnw i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw fakɛ fɛ yen a banna po a y'a bɛɛ f'i ɲɛna nin po a y'a bɛɛ f'i ɲɛna nin n bɛ don ka bɔ mɔgɔ ka k'i ka du kɔnɔ dusukasi bɛ k'i faga han Nare yɔrɔ kɔngɔ b'i la walayi po kɔngɔba de bɛ ne na mun de ka di po sogo de nege bɛ ne na sogo taa sogo san n bɛna sisan taa sogo san i kana kana fɛn dali ba ma o to ma dɔrɔn kelen Alisa muso ninnu ma se ka na dumuni di ma fɔlɔ. Jangola ni ce. Awa. E ni ala cɛ kan ko nin ye barakatugu ye. Wa ni ce. Ma ni ce. Somɔgɔw bɛ yen. Nin ye na foro la. Nin ye barakatugu ye. I tɛ fɔlɔ yɛrɛ la. Nɔgɔ fana tɛ ka na koyi. Nɔgɔ tɛ ka na quoi. Ne kelen bɛ ka labourer ani n ka denbaya. Ne ko k'i bolo teliya dɛ. Awa. An ce. Ani bara. Forokiya. An bɛ minɛ so kɔnɔ bilen halisa. Depuis la ne ci kɛ i ɲɛna ye. N'i kana bɔ n'u ka ci. Halisa e bɛ o ko dala ye. Han? Lɔgɔ de kun t'i ka sɔn sa, ala ko lɔgɔ de kun t'i ka sɔn.